Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye min ye mɛkalo ale tile 4 ye bi ye san 2026. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na, an da bɛna don kuma min na, olu la kunbabaw, olu de filɛ nin ye. Mali gouvernement ale ye yamaruya ta ko moto minnu bɛ yen n'o ye Sanili ye, Apsonic ale ni Haojin, k'olu kɔni bolili bɛna dabila pewu an ka marabolo ani an ka togodaw la ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye. Wa min ye moto kelen ye fana, a feereli n'a sanni n'a jagoli a n'a maɲɔgɔlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen, ko ka olu fana bɛɛ lajɛlen jɔ nin waati in na. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, gouvernement ko sa ko min ye kungokolo fantanbada minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan 39, ani maaw tɔgɔla forokɛnɛ minnu bɛ yen ani dugudenw ka yɔrɔ minnu bɛ yen, o yɔrɔ 39 olu sugandira yaasa maaw k'u mabɔ o yɔrɔ la. Armée ale bɛna wulikajɔ min jɔli kɛ, min ye conseil des ministres ye, ale ko sefa wari miliyari 7 o ka don kalanso la Segu ale ni Kulukoro mara la yaasa lycée moderne bɛ se ka jɔ yen cogo min na. Farafinna kunnafonidilaw ka ɲɔgɔnye fɔlɔ, n'o ye forum des médias ye, o baara daminɛna kunun ko Bamakɔ kɔnɔna na, ko ɲɛmaaya tun bɛ premier ministre bolo. An bɛna tila ka taa yen. Bamakɔ pankurunjigin kɛnɛ, n'o ye aéroport ye, ale y'a ka sanyɛlɛma lajɛ baaraw kɛ kiimɛliw sira fɛ. U y'a jira sa ko kɛmɛ kɛmɛ sarada la 14, o de farala maaw kan, maa minnu bɛ Bamakɔ pankurunjigin kɛnɛ ale sugandi k'u ka baaraw kɛ a kɔnɔna na n'u ka pankurunw ye. Nin waati in na sa, samiya bɛ ka don, wulikajɔ ni cɛsiri an ka marabolo kɔnɔna na, o baaraw bɛ sen na yaasa min ye samiyaji yɛrɛ ye, a bɛ se ka kɛ nafama ye cogo min. Nka sɛnɛkɛlaw caman y'a jira k'a fɔ ko samiyaji bɛ retard la dɔɔni olu ka fanfɛlaw la. Kɔkan kibaruyaw, olu na kɛ ka baabu tɔ dafa, ani farikolo ɲɛnajɛ bi, min ye Aigles ye, olu ni Iran bɛ jouer, nka ntolaci bɛ kɛ Turkikaw olu fɛ, u ka dugu min tɔgɔ ye ko Antalya. Fédération ale ni RNS k'u ye ɲɔgɔn bila k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye fan si ma. O sɛbɛnw fana, o bolonɔ bilara. N'Ala sɔnna a ma, min ye taekwondo ye, Falaye, an kɛra jɔyɔrɔ 6nan de ye han, u y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye. Donc an na tila k'an da don nin bɛɛ lajɛlen na nin an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔma in na. Falaye, bi sɔgɔmada in na, min ye alamisa ye, alamisa o alamisa, an bɛ kuma di maaw ma, maa minnu b'a fɛ ka u hakilinaw di, kuntilenna bɛ maa minnu na ani filɛcogo bɛ maa minnu na, ani minnu b'a fɛ fana ka miirinaw fɔ yaasa ka se ka a yira k'a fɔ olu ka ko faamucogo ye o ye. O ye alamisa o alamisa ye. An balimamuso dɔ, ale ye min ci an ma bi sɔgɔmada in na, an ka jɛ ka o lamɛn. Tonton Kasim, i n'a fɔ Mali ko ta fanfɛla la quoi, c'est pas facile. An yɛrɛ bɛ yan, an tɛ lafiya walayi. Mali kɔni, a ma nɔgɔn, a ma nɔgɔn, mais an bɛ dugawu kɛ, Ala de y'a nɔgɔyaba ye. An ka sɔrɔdasi ninnu bɛ sira min kan, yarabi Ala k'u dɛmɛ a la. An kɔni bɛ dugawu de kɛ, Ala ka n'u dɛsɛ, parce que ninnu nana a kama de quoi. Ninnu nana a kama de. Ninnu nakun tɛ wariko ye, ninnu nakun tɛ sanuko ye, ninnu nakun tɛ foyi ko ye, ninnu nakun ye maliko de ye. Maliyɛn den bɛɛ kan k'a bila i kun na, n'a sɔrɔ ninnu nakun kun ye wariko ni sanuko ni diɲɛko ye, i kun b'a y'u la. I bɛ fɛn fɛn ye perezidanw na, i t'o si ye ninnu na. I t'u ye avion ba kɔnɔ diɲɛ yaala la, i t'u ye k'u ye étagew jɔ ka don a kɔnɔ, i t'u ye bazɛnba don ni vɛsiba don na. Et puis n'a sɔrɔ ko ninnu nakun kun ye nafoloko ye, tonton Kasim, ɲanguma y'a sɔrɔ ninnu ye nafolo kɛ k'u kɔ n'u ɲɛfa ka tila ka politikimaa dɔ nanbara k'a sigi. Walahi, ninnu nakun t'o ye. Ninnu nakun ye Mali gulonni, Mali dilanni de ye. U kɛlen don k'u ni di de. Sinon n'o tɛ, mun na i b'i yɛrɛ bila nin bɛɛ la? I nana sɔrɔ cogo min na, i b'a fɔ n b'a bila ten ka taa. U caman tɛmɛna o. Sanogo ninnu ka wagati kɛra, an y'a ye o. CEDEAO y'a bile k'a da u da la. Tubabuw wulila k'a bile k'a d'u da la. 6 mois u y'a bila, wari bɔrɛ de tun bɛ bɔ. An mɛnna yan sa, mais an ye kow ye dɛ. Wari bɔrɔ bɔrɔw de tun bɛ bɔ. Maa joli de sara k'u su kɛ kɔlɔnw kɔnɔ, an y'a ye. Mɔgɔw tun bɛ bɔ ni, musow tun bɛ bɔ ni sanu ye Mali la ka don n'a ye yan, an y'a ye an ɲɛna yan. Mais bɛɛ kan ka ninnu dɛmɛ de, k'a dɔn ko ninnu a kun tɛ wariko ye. N'o tɛ, ɲanguma y'a sɔrɔ u y'a ta ka taa ka politikimaa dɔ nanbara k'o sigi tugun, sisan tun b'an sɔrɔ dingɛ kɔnɔ. Donc maliyɛnw ka ko faamuya, maliyɛnw ka ko faamuya. Anw yɛrɛ bɛ dugu min na, Donald Trump da yɛlɛ ko 20 na 10, dɔwɛrɛ tɛ ko Amerique first, Amerique first. Ale ka dugu fɔlɔ, a b'o de nɔfɛ. A bɛ mɔgɔ joli gɛn ka bɔ a ka dugu kɔnɔ? Fɛn ma b'o la, taama b'o la, sisi ma b'o la. Anw ko k'an bɛ k'an yɛrɛ, o kɛra bɔnɛ ye anw da la. Mais maliyɛnw k'u bolo di ɲɔgɔn ma, i yɛrɛ n'a i bɛ tile k'a fɔ mɔgɔw ye cogo min, u k'u bolo di ɲɔgɔn ma quoi, u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. N'u m'u bolo di ɲɔgɔn ma, a bɛ kɛ baara ye dɛ. Mali tɛ se ka jɔ tantɔ, an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ, an bɛ guerre de kɔnɔ, fo maliyɛnw k'a faamuya. N'i y'a mɛn ko ji, a bɛ sɔrɔ dugu lafiyalen de. N'i y'a mɛn courant, a bɛ sɔrɔ dugu lafiyalen de. N'i y'a mɛn baara, fɛn o fɛn yiriwa sira la, o b'a sɔrɔ jamana basigilen de don, a bɛ sɔrɔ. Ni nin ko bɛɛ banna, Mali bɛ ja don dɔ la dɛ. Ni nin ko banna, Mali bɛ ja don dɔ la, parce que an bɛ sira min kan, n'an ma bɔ a kan, n'an ma bɔ a kan, ninnu tɛ s'an na. Faransi yɛrɛ binnen don ka ban. Diɲɛ don o don u bɛ kule la, diɲɛ don o don u bɛ kule la. Aw tɛ sɛnɛ kɛ, aw tɛ mɔni kɛ, aw tɛ foyi kɛ. Aw ko k'aw ka diɲɛnatigɛ yiriwali ka bɔ anw de fɛ yen. Ɛ, ni fɛn min ye 100 sarada ye anw fɛ, aw ko k'aw ka 90 ta, ko di tan ka da anw ma. O tuma na mun nɔ mun na olu ko ko Ala ye dugukolo min dan anw ma, o de tun man ka dan anw ma? O man ka dan anw ma dɛ. Anw n'a man kan, olu de tun kan ka sigi a kan. Ala b'a yɛrɛ de sago la, a ti maa si sago la. N'a ye min kɛ, o de ka ɲi. U k'an to yen, u k'an to yen, vraiment u k'an to yen. Maliyɛnw yɛrɛ, u ye ko faamuya sa, u ɲɛ yɛlɛla. O bɛɛ b'a dɔn an bɛ sira min kan. Aw diɲɛnatigɛ fɛn fɛn, Faransi bɛ taa Afiriki joli de bɔ k'a kɛ han. Vraiment maliyɛnw, u k'u muɲu hali bi ka sabali. Jamana tɛ yiriwa k'a to kɛlɛ kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Kɛlɛ de bɛ ban fɔlɔ, an bɛ sɔrɔ ka k'an yɛrɛ ye. N'o tɛ, ninnu b'u seko la. An ma perezidanya foyi ye ninnu na, an m'a foyi y'u la. An m'u y'a Dubayi ta n'a Faransi ta la n'a Ameriki taga n'a yaala ba la, an ma foyi y'u la. U kɛlen don k'u ni di. Maliyɛn y'a faamuya dɛ, maliyɛn y'a faamuya. Min ka gɛlɛn, n'u ti fɛ maliyɛndenw ka bɔ ka dimi, u k'u jija esansi ko fanfɛla de la. I n'a fɔ i yɛrɛ b'o kuma taa ni ka segin cogo min na, u k'u jija esansi ko in fanfɛla de la. Gɛlɛya dɔ ka b'o la, gazuwaliw ka sɔrɔ, esansiw ka sɔrɔ. Polisiw bɛ mun baara la de? U tɛ se ka da kamiyɔnw kan mun na ka taa jigin a kɔnɔ ka tila k'u jɔ? U kan ka kɛ station o station, pour que namara ka bɔ a la, polisi 2 ka jɔ jɔ a yɔrɔ kelen kelen bɛɛ la, polisi 2 2 ka jɔ a yɔrɔ kelen kelen bɛɛ depuis sɔgɔma fo su fɛ, namara ka bɔ a la. Kuma janyana, hakɛto bɛ kuma kan, i ka hakɛ to. Ok, i Tarawele, Ala k'i ɲɛ mɛn baara la. Kuma janyana, i ka yafa n ma. Ayiwa, an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ayi, k'a daminɛ avril kalo tile 25 la fo ka na se an sigiyɔrɔ in ma, an tulo bɛ kuma caman na, an tulo bɛ fɛn caman na, nka don dɔ an na kuma. Nka an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ dɔw ye, u ka maaw ɲini, u k'u dɔn, u kana kɛ maaw yeli ye. Minnu y'a fɔ yan ko Asimi bolila, a y'a dogo, ee falaye, nin ye Asimi madalen de ye. Sabula n'i bɛ jamanakuntigiya la, a tɛ se ka kɛ komi n'a sɔrɔ i bɛ kɛlɛbolotigiya la. F'i ka kɛ maa ye, maa min bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a sɛnsɛn ka baara kɛ. N'o tɛ, a so tɛrɛnkanama tɛ tan dɛ. Minnu t'a dɔn, olu bɛ se ka fɛn caman fɔ, nka minnu b'a dɔn, olu b'a dɔn mɔgɔ min don. Sɔgɔmada in na, an bɛ da yen fɔlɔ, n'Ala sɔnna a ma. Komi fɛn caman bɛ ka fɔ, kuma caman bɛ ka fɔ, maa min bɛ boli ani maa min tɛ boli, maliyɛnw bɛ maa dɔn, u bɛ maaninfin dɔn. Nka halisa, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mɛtɛrɛ 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. Wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ min bɛ Senukaw fɛ yen, n'a bɛ fɔ a ma ko base 101, 101, o jɔyɔrɔ o taara ka di nin waati in na colonel major Didier Danbele ma. A bilara maa min nɔ na sa, o ye Mamadu S Kulubali ye, Mamadu Sulemani Kone. Mamadu Sulemani Kone Falayi, ale ye Tumutu dagatigiya kɛ, kan Sunjata k'o dagatigiya kɛ. Nin waati laban in na, dugukoloko bolofara min sigira Senukaw fɛ, n'o ye base 101 ye, u tun ye o ɲɛmaaya di a ma. San kelen tɛmɛnen kɔfɛ sa, kunasini ko min ye baaraw falenna, sabula jɔyɔrɔ falen bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na. O la sa, général min bɛ yen, n'o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye, ni ale ye wolomasiri taba minnu ka ko bɛ pankuruko kunna, ale ko in ɲɛmaaya ta kɛnɛ kan sa. Tanuni ni bonyaliw taara ka ɲɛsin Mamadu S Kone ma, n'o ye Mamadu Sulemani Kone ye, baara kɛcogo ɲuman na. Min bilara a nɔ na sa, ka drapeau d'o ma, ka bilasiralikanw fɔ a ye, a bilara maa min nɔ na, o ye ko bila yɔrɔ ma, a k'i jija diyagoya la yaasa a bɛ se ka tɛmɛ o kan cogo min na, baaraw kan ka kɛ cogo min na, ale ni base 101 yɛrɛ baaraw bɛ cogo min na bi bi in na, o bɛɛ lajɛlen dantigɛra a ye. Baara in bɛ tali kɛ sa ni fura min fiyɛlen don wolomasiri tabaw la, yaasa min ye baara tɔ bɛ se ka sinsin cogo min, banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw k'olu kɛlɛli baaraw kɛ. N'an bɔra yen, colonel Isa Bagayogo, ale de bilara dugukoloko ɲɛmaaya o kunna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Motikaw fɛ yen. Ale dagayɔrɔ bɛ bɛn sa min ye camp min tɔgɔ dalen don Amadu Bokar Bari la, n'u b'a wele ko Balobo Seware camp, ale bɛ taa o de kɔnɔna na. Falayi, ale ni commandant de zone tɛ kelen ye dɛ. Commandant de zone bɛ yen, commandant opération dugukoloko fana bɛ yen. Donc dugukoloko min sigitɔ filɛ nin ye Moti mara la, San b'ale ka yamaruya kɔnɔ, Segu b'a ka yamaruya kɔnɔ, Moti ni Banjagara, olu bɛɛ lajɛlen marabolo b'a ka yamaruya kɔnɔ, ka taa fara Duwanza kan. Baara in a ko ɲɛnabɔbaa kɛra maa min ye sa, o ye armée de terre ale chef d'état major ye, n'o ye général de brigade Tumani Kone ye. Ale tun bɛ kɛnɛ kan ye wolomasiri tabaw ka dagatigi o tɔgɔ la. Baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna sa. Min ye maa min n'a bilar'o nɔ na, n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye, ale fora k'a waleɲuman dɔn. Min ye Isa ye, k'a ɲini a fɛ ko yan ye Moti ye, baara taacogo, baara faamuya cogo, min ye camp yɛrɛ kɔnɔna baara bɛ kɛ cogo min na, u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye. Bonyamasegin ni waleɲumandɔn taara ka ɲɛsin Yakuba ma, sabula baara a y'a kɛ ka ɲɛ fo ka se a dan na. A y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in kɔni, don o don wulikajɔ ni cɛsiri don. Maa kura min fana nana sa, foli ni tanuni taara ka d'a ma, k'a fɔ a ye sisan kɔni kow bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo, a ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa wolomasiri tabaw ka dugukoloko bolofara min bɛ Motikaw fɛ yen, baaraw bɛ se ka sinsin cogo min na ka ɲɛsin banbaanciwale ni juguyawale kɛlɛbaaw olu kɔndɛrɛli ma. N'an bɔra yen, Falaye, an bɛ taa Gawokaw fɛ yen. Gawo armée ale bolofara min bɛ yen, n'o bɛ dugukoloko kunna, olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka Gawo dugu kɔnɔna bɛɛ lajɛlen mɔmɔ nin tile 2 in na, sabula basigibaliya ale ɲɛsinnen don Gawo ma. O la sa, u ka wulikajɔ senfɛ ani dugudenw ka dɛmɛ ye, wolomasiri tabaw sera ka t'u tɛgɛ da maa kan, maa minnu n'olu tun bɛ carte Nina baden de b'u bolo ani sefa wari miliyɔn pipɔ de. U y'u tɛgɛ da ninnu kan. Maa ninnu minɛlen kɔfɛ, armée ale y'u di gendarmelakaw ma yaasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ sinsin cogo min. Carte Nina ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen lasagora sa, k'o ta k'o di mara ɲɛmaaw ma. Min ye préfet ye, ale ka wasa don olu la, sabula o y'ale ka ninnu bɛ taa mun kɛ nin na de? A bɛ se ka di maa wɛrɛ ma. Aa, ninnu dara ni nin bɛɛ ye, a tun bɛ gɛlɛya dɛ. Opération dugukolo ko maaw ko sa, maa minnu ye wulikajɔ kɛ nin ko kɔnɔna na, ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Cɛsiri ni timinandiya, ko dɔ ka fara a kan hali bi, yaasa armée ale bɛ se ka maaw n'u bolominɛnw lakana cogo min na Gawo a n'a marabolo o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ale Gawo kelen na, Falayi, commandant de zone, n'o ye Ibrahima Samasa ye, colonel, ale ko ko motoba ninnu tɛ boli Gawo tuguni. Han hɔ, an na tila k'an da don gouvernement yɛrɛ ta la. Polisiw olu ka kalan min tun bɛ sen na, n'o nin ye tako sabanan ye, a bɛ fɔ ma sa ko brevet d'arme numéro 2, o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra Tomikɔrɔbugu, min ye polisiw ka kalanso min tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna capitaine Amadu Ture la, n'u b'a wele ko Gandi, Tomikɔrɔbugukaw olu fɛ yen. Ko ɲɛmaaya tun bɛ directeur général de la police yɛrɛ bolo, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone. Kɛnɛ in kan sa, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw caman fana tun bɛ yen. Maa minnu tun bɛ nin tako filanan in kɔnɔna na, Falaye, maa 576, musolakaw ye 38 ye a la. Baara in kɛkun kɛra min ye sa, u ka se ka min ye sɔrɔdasiya yɛrɛ taabolo, sɔrɔdasiya baaracogo, maramafɛnw kɛcogo ni jogo, ka se ka i nikun ta, ka se ka i nikun kisi, ani ka se ka sunɔgɔbaliya ale ni kibaruya ɲiniw, k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛgɛsɛgɛliko ta nasira fɛ. Ninnu minnu bɔlen filɛ nin sa, contrôleur de police Umar Danbele, n'ale ye kalanso in ɲɛmaa ye, a ko ko ninnu kɔni bilatɔ don kɛnɛ kan ja yɔrɔnin kelen, sabula banbaanciwale wale kɛlɛli o baara kunbɛli fana bɛ a la. Bi bi in na, armée kɔnɔna na, polisiko kuma t'a la, sɔrɔdasiko kuma t'a la, gendarme ko kuma t'a la, falaye, a bɛɛ lajɛlen de ye wolomasiri taba ye an ka jamana kɔnɔ. O la sa, minnu bɔlen filɛ nin ye, k'u bɛ se ka baara caman kɛ ni juguyawale ni banbaanciwale kunbɛli min ye, maa minnu bɛ kurutukurutu kɛ, maa minnu bɛ cybercriminalité baaraw kɛ, ani minnu fana bɛ ɲɛ ta n'a ye walifɛn ye n'u ma taa n'a ye, i n'a fɔ jaralakaw ɲɔgɔnnaw, u na tɛgɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan don nataw la. O la sa, directeur min yɛrɛ bɛ kalanko kunna ye, n'o ye ekɔliso in kalanso in ye ɲɛmaa wɛrɛ ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko baara kɛcogo ɲɛna. Polisi directeur, n'o ye directeur général ba ye, Yusu Kone, a ye foli ni tantu ka ɲɛsin nin maa ninnu ma, k'u bɔra ka dɔnniya min sɔrɔ nin ye, u bɔra ka se minnu sɔrɔ nin ye, u bɔra ka fala min kɛ, kalan min kɛ nin ye basigi ni lafiya ni cɛsiri kɔnɔna na, k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko o de bɛ u ɲɛ kɛnɛ kan fana, sabula baara nin ye dɔ de daminɛtɔ ye, ni dɔ banna, dɔ wɛrɛ ye kun bɔ. Min ye an bɛɛ lajɛlen da fala ye, ale adjudant chef major de police Umaru Kone, Umaru Kone, u ma fili fiyewu. Aa, Yusu Kone de y'a d'a ma dɛ. Wa a ka kuru cayara ni bɛɛ ta ye fala ye, 17 buruburu 50 20 sanfɛ, ale de kɛra a y'an bɛɛ dan. Ne kɔni kun da y'a kuma fanfɛla, nka min ye siɲɛ tan ni boli, ne ma t'o fanfɛla la dɛ. Ko nin b'a to sa, nin cɛden minnu filɛ nin fala ye, a bɛna dɔ fara polisiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka fan 14 bɛɛ lajɛlen na. N'an bɔra yen, an bɛ taa Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na. Pankurujigi kɛnɛ laadala, san o san ale b'a ka conseil d'administration kɛ, n'o ye san baara kiimɛli ye. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye colonel major Lasina Togola ye. Bamakɔ ani Mali pankurujigi kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye ale ye. Nin kun ye jɛrɛ in tako 74nan ye, min ye san kɔnɔ siɲɛ fila u bɛ nin baara in kɛ. Lasina y'a jira sa k'a daminɛ min ye décembre kalo tile 31 na ka na se min ye u sigilen don waati min na, musaka min dir'u ma, musaka ninnu doncogo n'u kɛcogo, ko olu ɲɛna kosɛbɛ. Jaabi minnu sɔrɔla o la sa, o y'a jira sa k'a fɔ ko min ye kɛmɛ kɛmɛ sarada la 38, a yɛlɛla ka taa o sanfɛ. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ an ka pankurujigi kɛnɛ fɛ, kɛmɛ kɛmɛ sarada la 14, o farala a kan. Sorofe TV, olu ye min sɔrɔ a da kuma la, an ka jɛ ka o lamɛn. Ka 74nan, n'o y'an ka ɲɔgɔnyeba ye, an bɔra o daminɛ, o dayɛlɛli la sisan. Donc a y'a ye k'a fɔ ko ko gɛlɛyara cogo cogo, waati gɛlɛyara cogo cogo, aéroport bɛ taabolo min kan, Ala ni a ka administrateur ni baarakɛlaw yɛrɛ bolo barika la, aéroport bɛ taabolo min kan, taabolo ka ɲi hali sisan. Maintenant, i ko ko sécurité, ko sécurité ko, effectivement, waati dɔw kɛra, gɛlɛya dɔw kun donna, jatigɛwale mɔgɔw kun ye a fɔ k'u bɛ gɛlɛya dɔw don an ka kow la, n'o y'an ka duguba kɔnɔna dɔw ye. O kɔnɔna na, effectivement, jamana ɲɛmɔgɔ o ye instruction ferme di k'a fɔ ko an ka ko bɛɛ kɛ pour que aéroport ka se ka lakana cogo min na. Donc o kɔnɔna na, bɛɛ wulila k'i jɔ, bɛɛ wulila k'i jɔ pour que aéroport bɛ se ka lakana cogo min na, k'a sɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka don cogo min na. Donc o kɔnɔna na, an baara caman kɛra, baara caman kɛra ka aéroport lamunumunu, k'a lamunumunu, ka o baaraw kɛ, ka tila ka finitigiw, n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye, o cayara sisan, ale ni kɛlɛkɛminɛnw, o cayalen bɛ kɔnɔna na sisan, min b'a to ni mɔgɔ mɔgɔ jugu o jugu n'i ko k'i bɛna ka bɔ kɛnɛma, k'i bɛna se, k'i bɛna don aéroport kɔnɔ, ni Ala sɔnna ma kɔni, e kɔni e tɛ se, e tɛ e tɛ e tɛ e t'a ni balo ta. O ye o kun ye jamanatigi ka laɲini de ye. Maintenant, o kɔnɔna fana na, a y'a jira k'a fɔ ko an tɛ se ka an ka aéroport ye, an ka anw tɛ kɔgɔji tɛ anw ka dugu la. Donc aéroport ye an ka kɔgɔji ye, aéroport ye an ka fɛn bɛɛ de ye. Donc a y'a jira k'a fɔ ko an tɛ se ka tulon kɛ o la, f'an ka ko bɛɛ kɛ pour que o dayɛlɛlen ka to, problème kana k'a la. Donc an b'a a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko mɔgɔw jugu minnu bɛ kuma caman ni nkalontigɛ ni fɛnw na ko a bɛ tan, a bɛ tan, u ka sabali. An bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana nin, f'an bɛɛ de ka ɲɔgɔn an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka se ka jamana nin jɔ. N'o tɛ, mɔgɔ kelen t'a jɔ, jamanatigi kelen tɛ se k'a jɔ. F'an ka jamanatigi dɛmɛ baara nin na pour que baara nin ka se ka kɛ. N'o ma kɛ, an tɛ taa yɔrɔ si. Aéroport ye an ka bulonda de ye. Bamananw fɛ yen, bulonda, bulonda, bulon, bulon ye koba de ye. Dunanw bɛ reçoit bulon kɔnɔ, dunanw bɛ tɛmɛ bulon de fɛ, dunan tɛ tɛmɛ kogo fɛ, a bɛ tɛmɛ bulon de fɛ. Donc an ka bulon de ye an ka aéroport nin ye. An ka ko bɛɛ kɛ, mɔgɔw dontɔla ani bɔtɔla, u k'a dɔn k'a fɔ ko aa, an ka an bɛ an fana bɛ baara la yan, an ka dugu fana taabolo ka ɲi. Donc vraiment, an b'a ɲini maliyɛnw fɛ, an ye kɛ ka mesure mun bila en place nin waati in na. N'o ye filtrage ni fɛnw ye, ale ni ka mɔgɔw bila u ka ni mɔgɔ mɔgɔ ka fɛn tɛ aéroport la yan, u ka yan bila pewu pewu pewu. An kɛn bɛ ka groupe mun bila, u k'a ɲini u k'a faamu. A kɛlen don an yɛrɛ bɛ ka hɛrɛ de kama, an bɛ ka hɛrɛ de don. Aéroport nin ye jamanaden bɛɛ ta ye. Ni a tɛ yen don min na, a bɛna kɛ baara ye, mɔgɔw tɛna se ka bɔ, u tɛna se ka don. O ma ɲi an ma, o ma ɲi an ka image ma. Donc vraiment, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la, u ka sabali, u k'u bolo da u dusu la, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka baara nin kɛ, a ka kɛ ka ɲɛ. Armée dɔrɔn tɛ se ka baara nin kɛ, fo population yɛrɛ de ka armée dɛmɛ. Donc n bɛ profiter o la ka jamana ɲɛmɔgɔw fo, ka tila ka an ka ministre k'a fo kosɛbɛ, parce que a y'i cɛsiri nin ko nin na, a cɛsirilen don a ko la. Ka finitigilamɔgɔw k'u fo, don o don u bɛ munumunu na aéroport kɔnɔna ninnu na pour que ka se ka mɔgɔw lakana cogo min na, ka se ka mɔgɔw hakili sigi cogo min na. Donc vraiment, an bɛ finitigiw fo, k'u fo kosɛbɛ, ka tila k'u fo. Colonel major Lasina Togola, an ka petipetinin dɔ fala ye, jaralaka don, ale de bɛ pankurujigi kɛnɛw olu kunna an ka jamana kɔnɔ. Sky Mali, n'o ye Mali pankuru ye, k'a bɛna dɔ fara a kamaw kan ka se aw Kayikaw fɛ fala ye. U ye bataki bɔ kununko kalo tile 3, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa, k'a daminɛ min ye nin kalo in tile 16 la, min ye Kayikaw fɛ tagali Sky fɛ, a bɛna kɛ siɲɛ 5 tile kɔnɔna na fala ye: ntɛnɛn, tarata, araba, juma ani dimasi. Maaw bɛ se ka taa o la, wa u bɛ segin o la fana. Baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ sa min ye juin kalo tile 16. Nka n'a ka di maa min ye, kabi sisan Sky Mali maaw ko k'i bɛ se k'i ka billet sanni daminɛ k'a bila han, sabula Kayi u bɛna kɛ yɔrɔba y'u bolo cogo min na. Min ye Mali marabolo tɔw fana ye, labɛn fana bɛ sen na Sky ka se k'a sinsin, k'a yiriwa, k'a jija kosɛbɛ, dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na, taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Kuma tɛ ekɔli bilatɔ min filɛ nin ye fala ye, aa, a Kayi ta bɛ sɔn ka fisaya an yɛrɛ ma dɛ. Kabankolen maaw bɛ yen de, u bɛ yen hôtel de rail dun. Ɔ, n'olu bɛ Kayi kɔnɔ, anw bɛ taa o tapa fana bɛ yen. Ayiwa, n'Ala sɔnna ma, o n'an ye, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale communiqué kɔnɔ. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Conseil des ministres a y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ kununko araba juin kalo tile 3 san 2026. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye général d'armée Asimi Goyita ye. Baaraw kɛnɛ ka sa, ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw, u y'olu ta, jɔyɔrɔ dira maaw ma. Minisiriw ka baara kɛlenw ni baara bolodalenw da donna o kuma na. Min ye sariyakisɛko ta nasira fɛ sa, minisiri min bɛ ni ale ye ministre d'État ye, ale b'an ka jamana nafoloko kunna ani sɔrɔko kunna, ale y'a jira sa k'a fɔ sa ko ka bɛn kɛ sɛbɛn dɔ kan yaasa olu bɛ se ka kɛ ɲɛbila sɛbɛn ye cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugubulon dɔ n'o kan ka sigi ka lycéew k'olu jɔli baara kɛ, n'o ye lycée d'excellence ye Segukaw olu fɛ yen. A ka laɲini filanan, n'o ye a ka projet de texte filanan ye sa, o kɔni bɛ tali kɛ baara la, baara min na to fana lycée fana bɛna taa jɔ, n'o ye lycée d'excellence ye Badugukaw olu fɛ yen, Badugu Nafajikaw olu fɛ yen. Ni lycée fila bɛɛ lajɛlen, Segu ta ni Badugu Nafaji ta, Mali jamana de bɛna n'a wari bɔ. Min ye Segu ta ye, Mali gouvernement ale ni jɛkulu min bolo di ɲɔgɔn ma sa, o ye groupe d'entreprise pro BTP échec ye, olu miliyari 4 ani miliyɔn 369 n'a kunkanfɛn, o de kan ka don o la. A sɔngɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛli hukumu kɔnɔna na, kalo 9 ko kalanso in kan ka jɔ Segukaw fɛ yen k'a ban pewu. Min ye sugubulon filanan ye sa, o bɛ tali kɛ Badugu Nafajikaw ka lycée la, ale kan ka jɔ Katikaw fɛ yen, Kulukoro marabolo kɔnɔna na. Min ye gouvernement ye sa, yaasa ka se ka o jɔ, société min bɛ n'a fɔ ma ko Soudan Construction, u n'olu de jɛra k'o baara in kɛ. Sefa wari miliyari 7. Miliyɔn 394 n'a kunkanfɛn, o de kan ka don la. Sɔngɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa, kalo 9 o kan ka baara in kɛ. Min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen, n'olu sira sen kan, sannayɛlɛn ni camancɛ kalanso, olu bɛ sinsin kosɛbɛ. Ɲɛbila sɛbɛn wɛrɛ fana tun bɛ yen tuguni, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri halisa Aluseni Sanu, ale ka yamaruya kɔnɔna na sa. Nka nin sen ta bɛ tali kɛ Sevare Moti kilomɛtiri 10 sira min bɛ yen n'a fɔ ma ko sira 9 na, ka se ka o dilan k'o ɲɛ. Baara in kun daminɛna, nka a yira sa k'a fɔ ko min ye ko farankan ko ka o don baara la, kilomɛtiri 5 o ka gudɔrɔn ka da ka don Moti dugu kɔnɔna na, kilomɛtiri 5 gudɔrɔn fana ka da ka don sa min ye Sevare dugu kɔnɔna na. Sevare ta kɔni bɛ taa munumunu saalo kɛ pankurujigi kɛnɛ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Anbodejo la, yaasa ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya maaw bolo cogo min. Gouvernement yaasa ka se k'o baara kɛ sa, ani maa min y'i bolo don ɲɔgɔn bolo n'o kan ka baara in kɛ, o ye entreprise générale Mamadu Konate. Baara kanu kɔni dira ale ma sa kalo 11 yaasa ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen ban. Nka a nana ye k'a fɔ sa ko min ye baara kun fɔlɔ dira a ma fala ye, baara in a ma se ka sira sɔrɔ. Mun na a ma se ka sira sɔrɔ sa? Gouvernement ko sa ko ka nɔnbɔ d'a ma tuguni, yaasa a bɛ se ka nin baara ninnu kɛ joona cogo min na ka ban, yaasa Motikaw olu fana bɛ se ka lafiya cogo min na. Conseil des ministres halisa, ale ka yamaruyaw kɔnɔna na, u y'a yira sa ko min ye sariya sɛbɛn kura dɔ fana bɛna o fana sigi sen kan, o bɛ tali kɛ sen na sa ɲɛbila sɛbɛn na, ɲɛbila sɛbɛn min n'o kan ka taa kɛ sariyakisɛ ye CNT kɔnɔna na, ka kɛ ni baara yɛrɛ boloda cogo ye direction générale de l'aménagement du territoire kɔnɔna na. I b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn minnu talen don anw fɛ yan, an ka jamana kɔnɔna na, kabini mars kalo tile 25 san 2004 san, a nana ye sa k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don o la, k'a sababuya kɛ yɛlɛma yɛlɛmaw donna. Min ye falen kura ye sa, o bɛna to baara bɛna kɛ ni sɛbɛn kura min ye, o bɛ se ka taa san 5 ɲɔgɔnna la. Min ye direction générale in ye, ale bɛna na i ɲɛsin dugukolo ko ma an ka marabolo kɔnɔna na, ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma fala ye. Minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna, ale ka minisiriso kɔnɔna na, u ye maa min ta k'o kɛ sa chef d'état major adjoint garde nationale ye, o ye colonel Mamadi, n'u b'a wele ko Fani Jakite. Min ye directeur de l'information et relations publiques, Masa Solo place fala ye, u ye colonel major Bakari Bokar Mayiga bila ale nɔ na. A ka dankan, n'o ye DIRPA ɲɛmaa dankan ye fala ye, maa min sugandira la sa, o kɛra contrôleur de police Aïssata Touré ye. Yan yɔrɔ la, an bɛ Solo fo, a ye baara kɛ fo ka se a dan na. Wa nin waati na fala ye, a fari man d'a la, a bɛ fari jagabɔ la, a mɛnna fari jagabɔ in na. Ɔ ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ nin waati in na ani yɛlɛmali ka kan, nɔ tɛ a ma gɛn, a bɛ fari jagabɔ de la. An bɛ dugawu kɛ Masa Solo ye, n'o ye colonel major Sulemani Danbele, ko Ala k'a ka bana ban pewu, Ala k'a segin a yɛrɛ ma, a ka n'a ka baara o daminɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka kun kan. Ale ye armée de l'air maa de ye han fala ye. Awɔ, maa caman t'o dɔn. Directeur adjoint bɛ kɛnɛyako kunna sɔrɔdasiw fɛ fala ye, o fana sugandira, n'o o ye o kɛra min ye sa, colonel Mamadu Sedu Sise ye. Minisiri min bɛ sɔrɔko ta ni musakako ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ, ale ye conseil technique dɔw sugandi. Min ye Sulemani Jara ye, ale inspecteur de finance, ale b'o la. U ka yɔrɔ min fana bɛ yen sa, n'a fɔ ko président de cellule de traitement des informations financières, o taara ka di maa min ma sa, o ye Mamadu Buba Tarawele ye, ale fana inspecteur de finance, inspecteur des impôts ye. Minisiriso min bɛ mara kamabɔli kunna fala ye, ale ye yɛlɛma don a ka baarakɛyɔrɔ la. Chef de cabinet colonel Abdramane Ouattara, o tora a nɔ na, sabula o tun bɛ kɔrɔlen. Min ye conseil technique ye, Siaka Magassa, administrateur civil, o fana tun bɛ yen. Maa min bɛ sa, n'o nana sa, contrôleur général major de police Canco Jara, ale fana sugandira. Min ye Umar Kulubali ye, o ye ingénieur des informations ye, o fana taara ka fara min ye baarakɛlaw ka minisiriso ale conseil olu hukumu kɔnɔna na. Chargé de mission sa, minnu ye kunnafonidilaw ni cimisɛnw ye fala ye, an yɛrɛ kɔrɔmuso, n'o ye Ayisa Sɛki Sila ye, journaliste don, an ye Kledu kɛ ɲɔgɔn fɛ, ale fana sugandira. Nka ale bɔra Kledu la a mɛnna dɛ, ale tun taara ONG kɔnɔna na. Ɔ an ka petit-petitnin dɔ fana, n'o ye Kadijatu Kone, ORTM na Dija, ale fana sugandira ka kɛ kunnafonidilaw ka baarakɛla ye administration territoriale kɔnɔna na. Modibo Bakari Tarawele, école karamɔgɔ don, ale tun bɛ kɔrɔlen, ale tora a nɔ na. Min ye Mamadu, n'u b'a wele ko di Mariko Jakite, ale kɔni ka baara bɛnnen don audit ma, ale fana tora a nɔ na baarakɛyɔrɔ in na. Min ye minisiriso min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa, conseil consulat général la Mali tɔgɔ la Tamarasɛtikaw fɛ yen Alizeri marabolo kɔnɔna na, o kɛra lieutenant colonel Tijani Jara ye. O la sa, minisiriso min bɛ yen, n'o o ye kɛnɛya minisiriso ye, inspecteur de santé olu fana sugandira Asa Bajalo fɛ. Musa Nango, a y'ale fana sugandi. Zumana Dunbiya, o ye médecin pharmacien odontostomatologue ye. Min ye Funɛkɛ Kulubali ye, ale inspecteur de trésor ye. Minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa, Falaye, sɔrɔ minisiri, ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko damadɔw la. A fɔlɔ ye min ye, lajɛba 31nan min sigira JIPA senfɛ sa. JIPA, ale ye jɛkulu ye min sigilen don farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. N'a ka di, i bɛ se k'a fɔ ko CEDEAO kɔrɔ jamanaw de tun ka ca kɔnɔna na. Nka nin waati in na, Mali ye laɲini kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko ale ni Burukina ni Niger, olu y'u damana kulu ye bi, olu tɛ se ka jate CEDEAO kulu fɛ. Falaye, jɛrɛ in senfɛ, u jɛra n'o ye Kɔdiwarikaw fɛ yen mɛ kalo tile 31, ko jɔnka ko ma bɛnka ko ma, u ka taa komi AES, u ti jate min ye CEDEAO ka jatew kɔnɔna na. Jɛrɛ 31nan in fana kɛnɛ kan yen tuguni, min ye kiimɛli baaraw, olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan. A yirala sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Mali, ale ni Burukina ni Niger, ka taa fara min ye jamana wɛrɛw kan, n'olu tun ye laɲiniw kɛ sa k'a jira sa k'a fɔ k'u ka baara kɛcogo n'u ka kow falenna, k'u y'olu tɔgɔ bɔ u ka sɛbɛn finman la koyi. Nizeriya b'o la, Burukina b'o la, Mali b'o la ani Senegali, ko olu lakodɔnna k'a fɔ ko mara kɛcogo ni wari baara kɛcogo u ka jamanaw kɔnɔna na, k'a bɛ ka taa sira min fɛ sa, k'o siraw ka ɲi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni JIPA yɛrɛ ale taabolo ye. Foli tanu taara ka ɲɛsin jamanaw ma, jamana minnu bi bi in na ma, n'olu kɛlen ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ani wari bayɛlɛmali, o kɛlɛli ko hukumu kɔnɔna na, banbaanciwale juguya wale kɛlɛli, k'o fana kɛ bɛn ni kelenya k'o sigi sen kan u ka jamana olu kɔnɔna na. Min ye sɛbɛn dɔ fana tɛgɛnɔ bilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kɛ sa musaka ka se k'o ɲini k'o di kɛnyɛrɛye tigilamaaw ma. I b'a dɔn k'a fɔ ko covid waati, Falaye, musaka dɔw sɔrɔla covid ko kɛlɛ la, sabula anw bɛ taa wariw sara. A yira k'a fɔ ko min ye musaka in ye, a taara se fo miliyari 20 ma koyi. Miliyari 20 in, o kun kɛlen ka di kɛnyɛrɛye tigilamaaw ma. Nin waati na sa, a na kɛ k'a fɔ ko min ye baara in ye, yɛlɛma donna a la. O la sa, tɔnɔkan tɔnɔ minnu sɔrɔla a ko la ani baara minnu sigira sen kan, conseil des ministres y'a jira sa ko k'a la kurakuraya yaasa min ye kɛnyɛrɛye tigilamaaw, olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ ni a ye, min bɛna n'a to a bɛna nɔbɔ san 7 nata in o kɔnɔna na, baara minnu ni u ni jamana yɛrɛ bolo bɛnnen don ka se k'olu sigi sen kelen kan. Minisiriso min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan, olu tɔgɔla don belebeleba, n'o o ye forum international de la diaspora, k'o bɛna sigi Bamakɔ kɔnɔna na yan, min ye juillet kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma. Tako filanan in, k'o bɛna sigi sen kan, maliden minnu bɛ kɔ kan ka se ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka na Mali jɔli baara kɛ yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na, u bɛna kumaw sigi o kan. Baara in kɛkun ye min ye, maa maa bɛ k'i ye maliden, n'i sigilen don kɔ kan, i bɛ fɛ ka na baara kɛ yan, i ka na i ni maaw ka kuma ɲɔgɔnya yaasa bɛ se k'i ka baara kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na. Nin sen ta ko baabu bɛna taa sira caman fɛ, min ye sɔrɔko ta nasira ye, bolodiɲɔgɔnma ko ta nasira, jɛkulu minnu bɛ yan, olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na, guichet unique k'o sigi yaasa ka se ka u dɛmɛ u ka baara la, n'o ye diaspora maaw ye. Gouvernement yɛrɛ fana bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan belebeleba kɛ, min ye calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ani maa minnu bɛ sɔrɔ yakubali k'an ka jamana kɔnɔ, u n'olu bɛɛ lajɛlen bɛna masala yaasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Mosa Ag Atayɛri, ale ye o laseli kɛ conseil des ministres la kununko. Colonel Asa Bajalo, ale ka laseli senfɛ sa, a y'a jira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ Suisse Genèvekaw fɛ yen, diɲɛ seleke naani tɔgɔla kɛnɛyasoba, ale ka lajɛ tun bɛ yen. N'o lajɛ in ye tali kɛ sa mɛ kalo tile 18 ka taa bila min ye a tile 23 la Suissekaw fɛ yen. Lajɛ 79nan in senfɛ, Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana, sabula farafinna bi bi in na, o ɲɛmaaya bɛ Mali bolo kɛnɛyako ta nasira fɛ. Colonel major Asa Bajalo, ale min y'an ka kɛnɛya minisiri ye, o ɲɛmaaya bɛ ale bolo. Jɛrɛ in senfɛ sa, farafinna tɔgɔla, ale kɔni ye baabu ta, yɛlɛma minnu donna ani yɛlɛma yɛlɛma minnu donna ni fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan farafinnakaw bolo kɛnɛyako ta nasira fɛ, a ye ji da o caman sɛnɛ kan. Musakako ta nasira fɛ, ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka kɛnɛya sinsin, maaw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ kosɛbɛ, u y'u da don o la. Asa Bajalo ka laseli senfɛ, a ko ko min ye jɛrɛ in senfɛ fana, ɲɔgɔndan min bɛ kɛ san o san san, ni o ye jɔnjɔn belebeleba ye, n'o dalen don sini japonɛkaw ka Sasakawa la, ko ɲinan ta, ko Mali de y'a ta koyi. Bankɔni Asakoba ko wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn belebeleba in ye. O b'a jira sa ko an ka nagakɔrɔ kɛnɛya baaraw talen tɛ tulonkɛ la an ka jamana kɔnɔ. Min ye Asakoba ye, k'a kan ka kɛ misali ye. Jɔnjɔn in bɛ Mali yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen la kodɔn diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Cɛsiri ni timinandiya ka se ka dɔ fara o kan. Asa Bajalo, a ko ko min ye taama in senfɛ fana, maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen don jamana wɛrɛ la, n'olu bɛ kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na, olu ka tɔnjɛkulu, a n'olu ye ɲɔgɔn ye, minnu bɛ nansarala jamanaw fɛ yen, minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ fɛ ka na baara kɛ yan kɛnɛya ko ta nasira fɛ, a n'olu bɛɛ lajɛlen fana ye baara kɛ, minnu yɛrɛ sigilen don Suisse fana jamana kɔnɔna na, sabula Falaye, ni Cuba bɔra yen, Suisse ɲɔgɔnna jamana tɛ furakɛliko la han. Cuba de ye fɔlɔ ye, a kɔni bɛ Cuba ni Suisse ni ɲɔgɔn cɛ, olu kɔni de fɔlɔ ni filanan ye kuma bɛɛ furakɛliko ta nasira la quoi. Asa Bajalo, a ko min ye bana in ye, N'o ye bana minnu b'an ka jamana kɔnɔ sa, dengue kɔni ko a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan. Jamanakuntigi ko la sa k'an bɛɛ lajɛlen ka tangalaw matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na, sabula min ye bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye. Bamakɔ, juin kalo tile 3 san 2026, secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali, chevalier de l'ordre national. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Kununko, gouvernement ye dankɛnɛmayali kɛ ka ɲɛsin minisiriw damadɔw ka faralen ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw ta yaasa wolomasiri tabaw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min. I b'a dɔn k'a fɔ kabini avril kalo tile 25 san 2026 ni binkanni tara ka ɲɛsin an ka jamana ma, jamanakuntigi ale tun ye conseil supérieur de la défense lajɛ kɛ. A waati n y'a f'i ɲɛna n ko min ye laɲini 16, u y'o de ta min bɛ se ka min ye jamana lakana cogo min na. N y'a f'i ye n k'a kɔnɔ kuma bɛɛ tɛ fɔ, nka na lawaleya an na se k'a ye bi. An bɛ se k'a fɔ nin y'a bolofara duurunan ye, a tɔ tora 10 ye. Maaw k'u labɛn, sabula caman bɛna na ne kɔfɛ min ka ca ni minnu bɛ ka kɛ bi. O la sa, kununko minisiriw dɔw, olu y'i ka yamaruya kɔnɔna na, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye marabolo ka se ka k'an sago ye, basigi ni lafiya ka na, waleya damadɔw bɛ yen, u y'olu sigi sen kan. Minisiriso 6 ka nunjuru di wolomasiri tabaw ka minisiriso ma, mara kamabɔli minisiri, lakana minisiri, kiiri minisiri, olu bɛɛ lajɛlen y'u bolo bila ɲɔgɔn kan sa k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kelen na. Sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bi, maa man ka se yen, kuma tɛ dugudenw kan ka u kɔlɔsi yen yɔrɔw la. O la sa, baara in bɛ tali kɛ kun min yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ, o ye k'a fɔ sa wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min bɛna kɛ, n'o o tɔgɔ ye ko dugukolo ko, olu b'a fɛ ka baara kɛ cogo min, a tɛ se ka ɲɛ fiyewu ni degun n'a ma se dugudenw ma. O la sa, u y'u tɛgɛnɔ bila arrêté min na Falayi, a siginiden filanan yɛrɛ y'a yira koyi ko yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ bi, banbaanciwale juguwale kɛbaaw bɛ t'u dogo yen, wa u ni dugudenw bɛ ɲaami ɲɔgɔn na, kuma tɛ an ka kungokolon fantanbandaw kɔnɔna na. Nin waati in kɔni na, yamaruya dira wolomasiri tabaw ma sa, wulikajɔ min bɛna kɛ o kungokolonw kɔnɔ, u kana maa bɔ maa la tuguni. Fɛn fɛn mana sɔrɔ yen, nin kibaruya ninnu dilen kɔfɛ, u k'a bɛɛ lajɛlen dasi ka taa bɔ k'a bin. O la sa, a yirala sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye, a kɛkun ye maaninfinw u yɛrɛ k'u yɛrɛ kisi, u kana t'u yɛrɛ don yɔrɔw la, yɔrɔ minnu fɔra ko maa kana don o kungo ninnu kɔnɔ na tuguni. Min ye kungokolon fantanbada kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan bi, ni maaw b'a dɔn k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kan ka baara kɛ yen, olu kungo ninnu bɛɛ lajɛlen nana ɲɛfɔ. A yirala sa k'a fɔ ko kungo 39 ani dugukolo minnu bɛ yen, n'olu ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ye, olu de bɛna lakɔlɔsi nin yɔrɔ in kɔnɔna na. Wulikajɔ barika bɛna bonya yen armée maaw fɛ don nataw la. Falayi, yɔrɔ jumɛn don fɔlɔ? Faya, n'o bɛ Zantigilakaw fɛ yen, min ye Maninkalakaw ka faraba, o kungo b'a la fana. Kɛɲɛbawule, n'o bɛ Sibi mara la, o bɛ a la. Bosofala, Nɛgɛlakaw fɛ yen. Bamakɔ n'a lamini kungo ni tu fɛn fɛn bɛ yen, nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la. An ka jamana worodugu n'a kɛɲɛkayanfan fana fɛ sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kekorokaw fɛ yen, Buguni, o bɛ a la. Farakɔ, Sikasokaw fɛ yen, parc national, u b'a fɔ ma ko Boucle du Baoulé, o fana kungokolon bɛ a la. Falayi, Faleme, aw Kayikaw fɛ yen. Min ye Mali yɛrɛ camancɛ la sa, Wagadu, n'o o bɛ Narakaw fɛ yen, o bɛ a la. O min yɛrɛ kɛlen don bi banbaanciwale juguwalekɛbaaw dagayɔrɔ n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ ye. O kɛrɛfɛ fana, Segu Fayera kungokolon, o bɛ a la. Sosobugu, Masinakaw fɛ yen, min ye Tankantiri ni ale bɛ Gundamukaw fɛ yen, ka taa fara min ye Bakari Togola ale tɔgɔla yɔrɔ min bɛ Banazolokaw fɛ yen, n'o o y'ale ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye, o yɔrɔ fana ko o taara ka fara a kan. Nin yɔrɔ minnu kofɔlen filɛ nin ye, sariya b'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée dɔrɔn de ka wulikajɔ bɛna na kɛ nin yɔrɔ ninnu na, wa jɛ tɛna na kɛ n'a ye tuguni maa si ka ye o yɔrɔw la. Min ye wulikajɔ ni basigi, lafiya bɛ se ka na cogo min na, wa min ye baara in ye, a ɲininen don sa mara kamababaw fɛ ani ni marakɛla minnu bɛ an ka jamana marabolo kɔnɔna na, wolomasiri tabaw ka yamaruya kɔnɔna na, u ka nin waleya ninnu sinsin, dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min na, basigi ni lafiya baara ka se ka kɛ. Sabula a yira k'a fɔ kuma o kuma ni armée wulila fala k'a bɛ gosili kɛ, u bɛ min ye dugudenw ka ca maaw cɛla ye, a dun wulikajɔ a kɔlɔlɔntan tɛ. Yaasa u ka se ka nɔgɔya nin kungo ninnu, k'an ka ninnu to yen nin waati in na fo waati min ni fanga tigilamaw ko k'an bɛ se ka don a kɔnɔ. Gouvernement ma dan o ma fala ye. Min ye moto fana ye, a b'a fɔ min ma ko Ajoun, n t'a dɔn TGV wa n'a jumɛn ninnu, moto belebeleba ninnu, u y'o fana yira sa k'a fɔ ko o nali an ka jamana kɔnɔ, a feereli, a dili maa ma fu, ko o bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na fɔlɔ. Min ye Mali fan 14, u bɛna n'o kɛ san kelen kɔnɔna na, a bɛ se ka lakurakuraya ni san kelen in banna, k'a daminɛ kununko la, n'o tun ye juin kalo tile 3 ye. Ni laɲini min kɛlen filɛ nin ye, a taara minisiriso damadɔni fɛ, minisiriso minnu y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na sa, sɔrɔ minisiriso bɛ a la, wolomasiri taw ka minisiriso bɛ a la, kiiri minisiriso bɛ a la, min ye bolimafɛnw minisiriso, ka taa se jagokɛlaw ka minisiri ma fala ye. Olu de y'u tɛgɛnɔ bila o sɛbɛn in na. Sɛbɛn in ko cogo di? Ko min ye moto belebeleba ninnu ye, a fɔ ma sa ko cylindrée 125 centimètres carré, ko o moto minnu b'u feere, a bɛ minnu bolo, maa minnu bɛ yen n'olu b'a jago kɛ, a n'a maɲɔgɔnlɔn tɔ bɛɛ lajɛlen, k'olu jɔra nin waati na Mali kɔnɔ san kelen kɔnɔna na. Ni moto bɛ e bolo walima dɔ ye moto commande kɛ fala ye, ko tile 90 b'i bolo, i k'i jija i k'a yira jago minisiriso ale ka bolofara la, n'o ye DGCC ye. Olu yamaruyalen don nin waati na ka don yɔrɔ bɛɛ. Nka ni min tɛ commande ye, ko fɛn wɛrɛ tɛ o la, o tɛna se ka to i bolo tuguni, sabula jamana ɲɛmɔgɔ ko a ko de bannen de ye nin ye pewu. O la sa, a b'a fɔ moto minnu ma ko Ajoun n'a tɔw, ale ni moto minnu mankanba ka bon ta ni moto giriman ninnu fala ye, olu kɔni caman de bɛ nin na. Nka a yirala k'a fɔ a feereli, a sanni, a n'a maɲɔgɔnlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen, fɛn fɛn bɛ don a la, ko k'a bɛɛ de jɔ nin waati na san kelen ale kɔnɔna na. Gouvernement ma dan o ma fala ye. A ko o moto kofɔlen minnu filɛ nin ye fana, an ka dugubaw kɔnɔna na, u bɛ se ka boli, nka min ye togodaw ye, u kɔnnen don ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiriw fana y'u bolonɔ bila o sɛbɛn fana na tuguni, k'a yira sa k'a fɔ ko min ye duguba minnu don, a bɛ n'a fɔ Segu, i n'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna, i bɛ se k'i ka moto boli ye. Nka min ye a kɛrɛfɛ dugu n'a tɛnku dugu n'a bolomada duguw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko baara in kɔni, moto in tɛ se ka boli ye nin waati in na. Nka min ye arrondissement ɲɛmaaw ye, cercle ɲɛmaaw ni commune ɲɛmaaw, olu welelen don sa u ka se ka gouvernement ladɔnniya baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min, a n'a lawaleyali ko ta ɲuman sira fɛ, o fana ka marabolo kɔnɔna na. Nka a ɲininen don bɛɛ fɛ, ni laɲini fɛn fɛn kɛlen filɛ nin n'a fɛn fɛn bɛ kɛ, bɛɛ k'a ta k'a sanga min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa minnu b'i ka daga kɔnɔna na, olu mana min fɔ, i ka dan o ma. Nin baaraba saba ni laɲiniba saba in bɛɛ lajɛlen de kɛra. Nka ka kɔn nin ɲɛ, min ye Gawo kan ɲɛmaa ye, ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko Gawo yɛrɛ kɔnɔna na, ko min ye Sanili ye, Apsoniki ani Awjin, k'olu kɔni boli o kɔnna Gawokaw olu fɛ yen fala ye. Nin ko in b'a to an bɛ fɛn saba fɔ gouvernement ka kunnafonidilaw ye. A fɔlɔ ye mun ye? Ka Arajo Mali ka sufɛ 20 heures journal kɔnɔ ka nin bɛɛ fɔ tubabukan na, an bɛ ɲininkali kɛ, a bɛ ka fɔ jɔnni ye? Maliyɛn joli bɛ yen ko u b'o lamɛn? Papier min tara kabi sɔgɔma, mun b'olu bali ka kɛnɛ sigi télévision so ni arajo so la, kanfɔla bɛɛ ka wele, u k'a kuma fɔ, fo bɛ taa bila fo sufɛ 20 heures journal, maliyɛn si tɛ kan min mɛn, a bɛ taa bila o de kɔnɔna na? An b'a ɲini fanga ka kunnafonidilaw fɛ, u ka falen kɛ o la. Filanan ye mun ye? Sɛbɛn minnu bɛ bɔ tan anw bolo, anw kunnafonidila kɛnyɛrɛyew fana kan k'a sɔrɔ. A man ka kɛ olu kelen ta ye, olu k'a mara u bolo, n'olu ma tila la, an tɔw ta ye an ɲɛ na. O fana cɛ man ɲi, parce que an bɛɛ bɛ baara kelen de la. Kuma dɔ la, i bɛ si de ka nin bɛɛ ɲɛfɔ bamanankan na tuguni, k'a labɛn ka tila k'a bila sɔgɔmada ɲɛ, ou bien n'i kan ka baara kɛ cogo min na, o fana ye gɛlɛyaba ye, parce que mɔgɔw ye sɛbɛn in, a bɛ fɔ ko ka sɛbɛn di mɔgɔ ma fala ye. A jɔnjɔn ye jumɛn ye? Ladegew bɛ ka dilan, sɛbɛn jatigintaw bɛ ka dilan. Mun bɛ gouvernement dɛsɛ bi? C'est-à-dire kunnafonidiso b'a bolo, SIGMA bɛ yen, k'a fɔ olu ɲɛna: a bɔn, nin sɛbɛn in filɛ nin ye, a kan ka di fasodenw ma, a y'a di kunnafonidilaw ma. Hali n'a ma di bɛɛ ma, a y'a di kunnafonidilaw ma. O majɛ b'u ka baara la. Fɛn kelen fana bɛ yen, n b'o fɔ ka fara a kan fala ye, bilasirali de don. An y'a ye k'a fɔ kabini attaque in kɛra, gouverneur dɔ b'a fɔ ko ale ka couvre-feu bɛ daminɛ 9 heures ka taa ban 21 heures, dɔ ta bɛ daminɛ 21 heures, dɔ ta. Munna u ye nin kɛ cogo min, u t'aw bɛɛ kɛ ten siɲɛ kelen? Marabolo dɔ b'a fɔ ko nin moto tɛ boli n fɛ yen, nin mobili tɛ boli n fɛ yen, nin camion tɛ don n fɛ yen. Munna u t'o kɛ tancogo fana na? A bɛɛ ka kɛ kelen siɲɛ kelen, bɛɛ k'a faamuya. I y'an ka couvre-feu ta k'a lajɛ, dɔ ta ban waati ye, dɔ ta daminɛ waati ye. Donc u k'a lajɛ fɛn ninnu ka to k'u dilan k'u ɲɛ, jamanadenw bɛ se k'a faamu cogo min. An kɔni b'an sinsin min kan, u kana jɔ an ka kanw na ka nin communiqué bɛɛ mara fo surɔ 20 heures, ko mɔgɔw k'u sigi ka Mali télévision so kɔnɔ k'o sɔrɔ. A bɛ baara gɛlɛya. Hali kunnafonidila minnu bɔra bi sɔgɔmada in na, a caman tɛ se ka bɔ n'a ye. Arajo ni télé bɛ se k'a ta, mais maa fɛn fɛn ye gafetigi ye, fɛn in di wagati ni sisan cɛ, fo n'i kɛra faso ka gafe dilan, parce que gafe dilanna privé bɛɛ lajɛlen bɛ baara jɔ kabini seli fana lansara waati ka taa. Donc u k'o yɔrɔ lajɛ, o majɛ bɛ u ka baara la kosɛbɛ. Kɛnyɛrɛye tigilamaw k'u sen don u ka baara la, parce que an taala ni ɲɔgɔn ye, a bɛ di ORTM kelen ma, ale b'i sigi n'a ye fo 20 heures, a tɛ ye. U k'a falen, u ka kunnafonidilaw k'a falen, u k'a falen. An y'a f'u ɲɛna siɲɛ caman, ni ɲɔgɔnna kibaruba a bɛ minnu kun kan, olu b'u sigi fo su araba konjo de k'u bɛna faamuyali kɛ a la. A baara man ɲi dɛ. Tɔ k'a jɛ don halisa, kanko in, an b'a gɛlɛn u ma, u ka kanko in don ba la, u ka kanko in don ba la. Maaw bɛ min mɛn, o ye min bɛ f'u ka kan de la ye. Farafinna kunnafonidilaw, olu bɛ lajɛ la an fɛ yan Falayi. Lajɛ in, a laɲini bɔra Mali Maison de la Presse yɔrɔ, ko yaasa farafinna yɛrɛ ka se k'a ka kunnafoni di, maaw ka se ka faamuyali kɛ a ko hukumu kɔnɔna na. Ko ɲɛmaayaba kun tara ka di général d'armée Asimi ma, nka ale ye wasa don général de division Ablaye Mayiga la, Mali premier ministre, ale ka taa ko kurumokarili kɛ. Minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi, ni o ye an ka minisiri yɛrɛ ye, Alihamudu Agi Iliyɛni tun bɛ yen. Salifu Sanɔgɔ, ni ale ye ko in yɛrɛ labɛnbaa ye, ka taa fara Maison de la Presse président kan, ani jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɔra diɲɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen na, olu nana nin ko in kɛnɛ kan Falayi. Baabu kɔni bɛna sigi tile 4 ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye, min ye farafinna yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ ka kunnafoni di cogo min, degun bɛ se ka bɔ a la cogo min. Jamanakuntigi tɔgɔ la sa, premier ministre ye hakilina sɔrɔbaw fo, min ye baara kɛbaw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen fo. A y'a sinsin min kan sa, o ye k'a fɔ sa, an k'an jija cogo sugu bɛɛ la, an ka se ka kibaruya di sɔrɔ cogo sɔrɔ, an ka se ka baarakɛ cogo sɔrɔ min b'a to an yɛrɛ bɛ se k'an tɔgɔla kunnafoniw di k'a di fo k'a ɲɛ. O hukumu kɔnɔna na sa, minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira wariko kunna Falayi, yanni baabu ka kuncɛ, ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye, sabula diɲɛ fan bɛɛ kunnafonidilaw nalen don nin ko in ale kɛnɛ kan. An ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la sisan, an bɛ taa Yorosokaw fɛ yen. Yoroso dugutigi k'u taara ale ta a ka so Yawu, min ye Minanbakaw olu fɛ yen, Minanba fɔlɔkaw fɛ yen. Mamadu Dabo k'a taara min ye tarata tɛmɛnen, kalo tile 2, nɛgɛ kanɲɛ 20 ni kanɲɛ 21 ni ɲɔgɔn cɛ, jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ, u taara n'a ye fan na, maa si tɛ min dɔn. Dugudenw kɔni sirannen don kosɛbɛ bi Yoroso kɔnɔna na, sabula k'u taara n'a ye kilomɛtiri 15, min ye dugunicinin min yɛrɛ la sa, n'a taara n'o a ka dugu yɛrɛ y'o ye, o ye Minanbakaw, Minanba fɔlɔkaw olu fɛ yen. Olu kɔni dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasalen don bi. Bafulabe dugu 5 wulilen don k'i bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa samiya kunbɛli baara bɛ se ka kɛ cogo min na Ɲanbiyakaw olu ka komini kɔnɔna na. A yira sa k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen, n'o ye Dayɛlɛ ye, Fitako, Fese, Morisita, min ye Dunge, olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Sira min bɛ yen, n'o o bɛ bɔ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔ ka t'u ka dɔgɔtɔrɔso la Nɛgɛtabalikaw fɛ yen, ko ka se ka o dilan. Kilomɛtiri 20 kɔni don. Dugudenw b'a ka su ni tile, kɛnyɛrɛye tigilamaw ka se ka u dɛmɛ nin baara in na. U y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa sira in ka dilan yanni samiya cɛ, n'o tɛ o bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso tigɛlen ye ka bɔ dugu yɛrɛ la pewu. Tumutukaw, tajiko gɛlɛya ser'u fana ma Falayi. Litiri a bɛ 400 de la bi Tumutu dugu kɔnɔna na. Dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ kabini a bɛ 160 la, maaw b'a san, fo bi nana a nana kɛ 400 ye. U kɔni ye waleya in kɔn k'a yira k'a fɔ k'a ma diya u ye. Duguden tɔ minnu bɛ yen, u y'a yira sa k'u bɛna se fanga ɲɛmaaw ma yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin tajiko gɛlɛya in ale la. Koro sifinnakaw wulilen don k'u jɔ bi. Maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ka taa olu sigiyɔrɔ, ka t'olu furan k'o jɛ kosɛbɛ, sabula a yira k'a fɔ ko Koro falen don bi tewu Burukinakaw olu la. O la sa, min ye jɛkulu bɛ n'o sigilen don sen kan sifinw tɔgɔ la ko ka maaw kɛcogo yɛlɛma, olu ye nin baara in sigi sen kan Jeune Chambre Internationale ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Korokaw fɛ yen. Min ye denmisɛnnin caman sɔnna ka taa baara in kɛ fufalaki yaasa sigida bɛ se ka kɛnɛya cogo min na, basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na, min ye maaw sigiyɔrɔw ka se ka olu jɛya. Kulukorokaw fɛ yen, mangoro ko ɲinanta kɔni ko a kɛra ko mangoro wo waati, mangoro yelen tɛ. Ninnu ye mangoro sɔrɔ waati ye. Maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sanko mangoro cayara ni ɲinanta ye. O nɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, samiyaji ale ma labɔli kɛ. Min ye mangoro yɛrɛ feere waati n'a den waatiw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna k'a sɔrɔ mangoro ma se ka sɔrɔ kosɛbɛ. O la sa, min ye dugudenw kɔni ye, u ko u bɛ dugawu de kɛ sa, sanji Ala k'o ɲuman di an ma ɲinan. N'o tɛ kɔni, ɲinan mangoro kɔni a sɔngɔ gɛlɛyalen don. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ minnu tun bɛ feere maaw ma 50 walima 40 fala ye, o kɛlen don 200 ani kɛmɛ ani 300 ye nin waati in na. Min ye paani ɲɛ kelen, k'a sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ, sabula a tɛ ka sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Maliden minnu bɛ kɔ kan, olu ka kibaruya la fala ye, Mali lasigidenso kɔnɔna Faransikaw fɛ yen, min ye chargé d'affaires ye, n'o ye Bakari Danbele. Bakari Danbele, ale ye an ka seko ni dɔnko ni an ka ngaramusoba dɔ, o bisimilala, n'o ye Kunba Tunkara ye. Kunba Tunkara, ale bɛ Faransi nin waati in na. Jɛkulu minnu bɛ sa, n'o ye Kita cercle denmisɛnninw ka bolodiɲɔgɔnma tɔn ye Faransikaw fɛ yen, ale kɔni ni olu maaw farala ɲɔgɔn kan sa ka taa ambassade kɔnɔna na. Min ye nin ngaraba in ye, a bisimilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakari ale fɛ. A yirala sa k'a fɔ ko min ye Kunba yɛrɛ ye, ale ye Kanja mɔden de ye, n'o ye Kanja Kuyate, o mɔden de ye a ye. Maa min don sa, seko ni dɔnko matarafaba o don, min ye kɔrɔlen matarafaba fana don. Kunba y'a yira sa k'a fɔ a ka dɔnkili n'a ka taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ Kitakaw olu ka seko n'u ka dɔnko yakubali la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Chargé d'affaires, n'o ye Bakari Danbele ye, a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, ani maa minnu farala kan ka na bɔ u ye nin cogoya in na Faransi kɔnɔna na, k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. U y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko u kɔni bɛ bi, u bɛ sini, wa min ye Mali ye, k'a senkɔrɔma dondoli kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, ka kɛ ni maliden minnu bɛ tunga la, ka se k'olu nisɔndiya, o baaraw u na olu fana kɛ. Baabu in kuncɛra ni dugawu don ye, ka kɛ ni maa minnu fatura an ka jamana kɔnɔna waati gɛlɛman ninnu tigɛli la, ka dugawu fana kɛ sa basigi ni lafiya bɛ se ka don Mali ale kɔnɔna na cogo min na. Fala, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. Fala, i bɛ Dominique Ouattara dɔn wa? A ɔ, n'a fɔra ko ni Simone Gbagbo jɔra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, i b'o faamu wa? Kunun ko kalo tile 3, min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi furumuso, n'o ye Dominique Ouattara ye, ale ni Simone Ehivet Gbagbo, n'o ye Laurent Gbagbo musokɔrɔ ye, ale fana ye jamanakuntigi musoya kɛ ka tɛmɛ fala ye, ni maa fila bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Jɛrɛba dɔ tun sigilen don sen kan sa ko muso tɔgɔla don, n'o ye baw tɔgɔla don ye, o kɛra Aboissokaw fɛ yen. Simone Ehivet Gbagbo, ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan yen, sabula ale yɛrɛ ka dugu ye Côte d'Ivoire woroduguyanfan Konoyekaw olu fɛ yen. Baara ninnu bannen sa, a taara bonyamasegin kɛ jamanakuntigi furumuso ye, k'a tanu k'a waleɲuman dɔn, a nana bonya min kɛ olu ka dugulamaw ye nin ko in hukumu kɔnɔna na. Min ye Alasani furumuso fana ye, o fana y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, k'u bolo di ɲɔgɔn ma baarabaw k'olu sigi sen kan Kɔnɔwarikaw fɛ yen, ko o de y'u ka laɲini ye. Burkina Fasokaw fɛ yen, a yirala sa k'a fɔ min ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, n'o ye karamɔgɔ Jean Marie Traoré ye, ko ale kɔni ni baɲumankɛ dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye, baɲumankɛ minnu ni olu nana sa ka na baara dɔ bolodali kofɔ u ɲɛna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'u bɛna na centrale, n'o ye panneau solaire belebeleba fila jɔ Burkinakaw fɛ yen. Fɔlɔ, o bɛ taa se mégawati 300 ma. Min ye mégawati 300 in ye sa, ko o y'a bɛɛ lajɛlen de dafalen ye, nka a tilalen don fila ye. Wagadugukaw fɛ yen, mégawati 200, o bɛna na sigi yen. Bobo Julaso, 100 bɛ taa sigi yen, yaasa min ye baɲumankɛtɔnw ye sa, ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw, u ka kuranko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Senegalikaw fɛ yen, dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Boko Bako Bof, Bako Bof dugudenw, olu murutira fala ye. U y'a yira sa k'a fɔ Bako Bof yɛrɛ, ale bɛ Takantine ni o komini kɔnɔna na, k'u ka nisɔngoya u y'a yira, ji tɛ yen, kuran tɛ yen, baloko ka gɛrɛ, siraba fana tɛ u bolo. Olu kɔni ɲinɛ kɛlen don olu kɔ pewu Senegal. U wulila sa k'u ka wulikajɔ n'u ka nisɔngoya bɛɛ lajɛlen yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma, minnu m'u kɔfilɛ olu la. Olu kɔni bilama, ni samiya sera ta, u na tigɛ ka bɔ Senegal tɔw bɛɛ lajɛlen na. Senegalikaw olu fɛ halisa, politiki wulikajɔ senfɛ fala ye, min ye Faransi ka kunnafonidiso min n'o ye RFI ye, ale ye kuma di jɛkulu ma, jɛkulu min k'a fɔ sa ko Diomaye président, n'o o ye coalition Diomaye président ye fala ye. Olu ye kuma fɔ sa ka kɛ ni gouvernement sigili ye. Min ye Pastef, i b'a dɔn k'a fɔ ko Diomaye, o sababu y'a to ale nana présidentya la. Maa min bɛ yen sa, n'o ye Ousmane Sonko ye, o kɔni o ka maaw olu kɔni tɛnkelen kosɛbɛ. Aminata Touré, ni b'a wele ko Mimi, ale yɛrɛ kɔni kumana Diomaye ka maaw tɔgɔla fala ye, k'a yira k'a fɔ ko Assemblée nationale, ko ni Ala y'a ci k'a bɛ gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin gouvernement ma, k'u n'a bɔ ɲɔgɔn na. Wɔlɔfɔw fɛ yen, n'an bɔra, an bɛ taa Gabɔnkaw fɛ yen. Gabon maa caman ye laɲini kɛ sa min ye u ka fanga sinamatɔn waradaba belebeleba ye n'o ye Claude Biliye Bazinezi ye, ale yɛrɛ tun ye gouvernement ɲɛmaaya kɛ Gabɔnkaw fɛ yen. A yira sa k'a fɔ kabini awirilikalo tile 16 ale kɔni minɛna ka bila kaso la dunko juguya ni yuruguyurugu senfɛ. A nɔfɛmaw olu kɔni wulila sa k'a yira sa ko ka liberté provisoire d'a ma, k'o kɔni ma se ka sɔrɔ nin waati in na, sabula a ye yuruguyurugu minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini san 2008 waati. Faransikaw fɛ yen, avocat minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafonidila Faransi kunnafonidila bɛ Algérie kaso la, n'o ye Christophe Gleizes ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Algérikaw fɛ yen sa, u kun ye laɲini kɛ kununko yaasa a ka nɔminɛli bɛ se ka kari cogo min na. Min ye baara in ye, o ma se ka sen sɔrɔ. E ko a ko tɛna to senna fo kiiri don sa wa, yaasa a ka k'a ta ni a bila dɔn. Japɔnkaw fɛ yen, kungo sogo min bɛ yen n'a fɔ a ma ko ours falayi, kungo sogo in k'a bɔra a ye maa 4 jogin han. Min ye bɔlɔnjan fanba a y'o minɛ ka taa izini olu ka kin fanfɛla la. Min ye ours in ye, bagan min don a ka girin falayi, ko sanko maa 13 ours ninnu porokotolen ka bɔ, u y'o de fa ko Japɔnkaw fɛ yen. O la sa, kɔlɔsilikɛlaw ni lakɔlɔsibaaw ye min fɔ, k'u kɔngɔtɔ de bɛ bɔ, kɔngɔ de b'a to u bɛ bɔ, u bɛ bɔ ka na maaw kama, wa n'u y'i sɔrɔ u b'i dun han. Ko ka fɛɛrɛ tigɛ u la. Kuyati pankurujigi kɛnɛ ko gɛrɛntɛ taara ka ɲɛsin olu ma, mugujugu kerunna u ma Irankaw fɛ. Kuyati kunnafonidilaw n'u ka sɔrɔdasiw, olu ye kibaruya di kununko. O la sa, maaninfinw ka pankurujigi kɛnɛ min bɛ yen, n'o ye jamanadenw ka pankurujigi kɛnɛ ye, u ye baara bɛɛ lajɛlen dulon yen sa, ka pankuru taliw k'olu bila ka t'u ka dugu wɛrɛ la. Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale ni Israël premier ministre falayi k'u ye kuma kɛ nɛgɛjuru sira fɛ, kuma mun gɛlɛyara kosɛbɛ. Ko min ye Donald Trump ye, k'a ye kuma gɛlɛman ta ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma, ko fo ka o nisɔngoya min ye Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ. Kunnafonidilaw y'a ɲininka sa k'a fɔ ko yalama ko bɔnforola kuma tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ wa? A ma sɔn ka o jaabi. Kɔni y'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko min ye waleya min bɛ ka kɛ bi Libankaw fɛ yen, o ta ale fɛla ye bi, o t'a fɛla ye sini, sabula kabini marisikalo tile 2 nin ko in ale daminɛna. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ, an b'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko Senegalikaw kɛra ŋanaminɛ ŋana ye sifinw san 17 olu tɔgɔ la. U ni Tanzanie de ɲɔgɔn sɔrɔ finali kɛnɛ kan. Ntolaci banna 1-1 na. Min ye Senegali ye, ale ye se sɔrɔ ngɔyin na, komi a ye anw yɛrɛ bɔ a la ngɔyin na cogo min, jɔnjɔn k'a ta ka taa n'a a ye. Labɛn bɛ ka sa yaasa u bɛ se ka kunbɛn cogo min na u ka jamana ale kɔnɔna na. Taekwondo n'o tun bɛ ka k'anw fɛ yan falayi, n'o ye championnat d'Afrique tako 17nan ye, baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra. Mali, anw kɛra jɔyɔrɔ 5nan de ye a ko la. An ka jɔnjɔnw, min ye sanu penpen ye, an y'o 5 sɔrɔ, warijɛ an y'o o fana penpen 5 sɔrɔ, zira an y'o 6 sɔrɔ. Ko k'an ka ko labɛnbaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara ko ale kɛcogo k'o ɲɛna kosɛbɛ. Falayi, bi ni Ala sɔnna a ma, min ye samatasɛgɛw ye, olu bɛ jouer u ni Iran. Ntolaci bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn Turki ale nɛgɛ kanɲɛ 19 ma, nka a bɛ bɛn yan an ka lazara de ma. Ɔ balontan min don, badenya ntolatan don. Ernest ko ale ni fédération falayi k'u farala ɲɔgɔn na a jala. O ko kɔni ko nin y'o bannen, c'est-à-dire musaka sarako ni fɛnko minnu tun b'a la, k'u ye ɲɔgɔn faamu, ko a ko banna. Falayi, ne bɛ min fɔ fédération malienne de football bureau kura ye, u ka taa ni kow ye dɔɔni dɔɔni. Senba biribiri tɛ dɛ, 100 mètres tɛ, course de fond u b'o o de la. U kana girin girin, u ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. Fɛn kɛcogo ɲuman bɛ labɛn ka ɲɛ de, nka u kana sɔn ka fiyewu ka dusu bila hakili ɲɛ. U ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni pour que kow ka se ka kɛ ka ɲɛ, a ka k'u sago ye, parce que maa b'i sago sɔrɔ ko la k'a sɔrɔ i ma kule. O kɔni ye anw ka bilasiralikan ye ka d'u ma, u ka se ka baara kɛ cogo, parce que an ɲɛ b'a la cogo min, vitesse min b'olu kɔrɔ nin ye, a ti laban, a ti laban. Donc yaasa a ka se ka ɲɛ, u ka ko kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na, yaasa u ni mɔgɔw ka se ka bɛn. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Ana Jara, Falaye Keyita, Kasim Tarawele. A k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala sɔnna a ma. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ wele